A bɛ se n'an bɔra bɔ yen ka ban, an bɛna se boli yɔrɔ ma sisan. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ko a bonibana b'a la, bonibana nin vraiment a ma ɲɛ sɔrɔ la, da t'a la, a bɛ taa sen kan, a bɛ bana sen kan ka taa kunfɛ yen ten. An y'a fɔ a ye ma ko wo, i taga wo fara bɔ, ka wo fara bɔ, k'a susu, k'a mugu bɔ. Yanni ka ba susu la, i bɛ fatiya fɔ a la siɲɛ saba, ka alihamudu commencer a da la fo ka taa commencer ka labila f'a da la. Fatiya, o ye fatiya ye. A y'o fɔ a la ka laja n'o ye, ka to ka don ji la ka ko, ka to ka don ji la ka ko. Muso komi sisan to tɛ kɛra, muso tɛ to kɛra tugun. N'a kɛra muso fɛn fɛn, muso bɛ to kɛra nin to sinanga ji nin ba n'o ka to ka tɛ to bɔra daga la, o bɛɛ ji dɔ kɛra daga nin na yen. To sinanga ji nin, i bɛ o don ka muso bolo ka don bidɔn kɔnɔ, ka to ka dɔ ɲagami o la, ka to ka du ko ji la ka ko, ka du ko ji la ka ko. N b'a fɔ i tɛ sa, n b'a fɔ kɔlɔsi tɛ s'i kɔrɔ. I kɔni i ta si daminɛ min a la, i bɛ na lasɔrɔ. O ye bolibana ye. I ka mɛn kɛ, o ye bolibana ye.